ni mo ma sura jama zigi me ka nyima da ka nyashi jabaranu mo wala safa mu ya bise sura ofa sheri flat be bamananga kuna foni na membe wala like awye malikunga ani jien fa wala kunga ma fa ngone nye apma sele jamana wasablo conseil national de transition uye sharia se ndajirale nani nyona do bala sharia se folo uye yelema uminu me nu kanga nyashi nga jamana fanga bonda umo sharia se flana ubitalika nga jamana kurongo chuku ya ula sharia se sabana ubitalike anga demisenu lakana chogoya ula sharia se nanena ubitalike se koni dongo tikilama uni doni kela uka doni umino mibo ukungolo ula ulubi ka halala ya ubulu chogomi ni ulakana niye Amadou Camara ni sedu nyare ngumbi Sheriff la TV jabarani tokolanga jaka nyamada. Conseil national de transition CNT ou ka sigili sinfɛ u ye yamaru di projet de loi chamama kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ don conseil économique social environnemental et culturel a labaarali togo la. CESEC ye fanga jɔsen dɔ ye bi an ka jamana kɔnɔ n'i ye tali kɛ an ka jamana sariya sunba mun tun b'an kunna n'o ye 92 sariya sunba ye ale tun b'a fɔ ko jamana baarakɛlaw ani jamana tɔnba dɔw bɛ olu b'u yɛrɛ sɔrɔ kulu kɔnɔ kulu min bɛ wele conseil économique social et culturel nka sariya sunba kura min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye constitution du 22 juillet 2023 ye ale nana ɲɛda kura d'a ma k'a fɔ ko an ka sigida kow kan ka ta ba la bi an bolo mun bɛ fara ale ka tɔgɔw kan o de y'a to a bɛ wele bi conseil économique social environnemental et culturel ni maa min ye tɔgɔ in lajɛ i b'a ye k'a fɔ tɔgɔ in barika ka bon ka da kan a bɛ se anw ka sigida ko bɛɛ ma anw ka kɛwale fɛn bɛɛ bɛ mun b'an bolo an ka sigidaw kɔnɔ a bɛ so bɛɛ ma an yɛrɛ mago bɛ fɛn mun na an ka sigidaw la a bɛ so bɛɛ ma. O kɔfɛ CNT maaw ye yamaru di projet ba wɛrɛ ma min bɛ tali kɛ accord de prêt min bolona bilara Bamako février kalo tile 25 san 2026 Mali gouvernement ani Badi ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ kuranko la Bamako a n'a lamini na. Projet de loi min bi don jamana marabolo olu ka laɲini hukumu kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ mara kɔrɔyali kuranko nasiraw fɛ a kun ti dɔwɛrɛ yasa ka se ka kuran lase malidenw ma nɔgɔyala cogo min na fan bɛɛ lajɛlen fɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. Conseil national de transition bi a ye nin projet in voté nin projet in ye projet belebele ye min b'a to ni kuran produira k'a ta ka na n'a sera Bamako dakɔrɔla la ka se ka don Bamako kɔnɔ k'a sɔrɔ courant ma perdu k'a sɔrɔ perturbation ma kɛ. Donc an y'o projet de valider bi à l'unanimité bɛɛ jɛna n'a ye ka accord di gouvernement ma pour que u ye wari min ta nin ye juru min ta nin ye a ka se ka don ka se ka nin baara kɛ pour que dɔ ka bɔ maliyɛnw ka degun na kuranko la. N'i ye kuranko kuma fɔ i b'a fɔ ko kuran bɛ produit a bɛ transporter a bɛ tila ka jɛnsɛn donc o kama ni ye production ba kɛ n'i ma se ka a jɛnsɛn tɔ ka jɛ don n'i ko k'i b'a jɛnsɛn fana il faut i ka ligne de transport sɔrɔ mun bɛ se k'o kɛ o ligne de transport de bɛ se k'a to fana a bɛ se a seyɔrɔ la ka sɔrɔ basi ma sɔrɔ a la a bɛ se a seyɔrɔ la a ɲinicogo ɲuman fana la. Projet de loi min fana bɛ tali kɛ denmisɛnninw minnu somɔgɔw y'u kɔ don u la olu lamara yɔrɔ yasa u ka bunahadamadenya kana don galama la o fana taara ka sigi sen kan CNT jɛrɛjɛkulu maaw ka ni lajɛrɛ sen fɛ. Nin sarakisɛ in a nana a diyara an ye parce que a bɛ mun de kan a b'a dɔn an ka kuma dɔw la den dɔw b'an bolo den fililenw den dɔw bɛ yen nɔ u baw b'u wolo ka t'u fili ɲama na ou bien u t'u fili mɔgɔ dɔw ka da la olu yɛrɛ dɔnnen tɛ donc o den ninnu fa t'u fɛ ba t'u fɛ min dɔnnen don fa ni ba dɔnnen tɛ donc o den ninnu bila marayɔrɔ jamana de y'i jɔ a jɔyɔrɔ la pour que o den ninnu u ka condition bɛ se ka améliorer cogo min na centre in de bɛ yen nɔ k'a bɛ la mɛnna k'a ka ca san dɔw ko k'a bɛ san 70 bɔ centre nin bɛ yen mais centre in ye service rattaché de ye quoi donc gɛlɛyaba de b'u kan. Donc ni sariya in de taara pour que gɛlɛya minnu b'u kan o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na gɛlɛya minnu b'u kan kuma dɔ la den tala ninnu n'a bɛ fɔ ko nunu o man ca wari tɛ k'u sara u ka sara tɛ sɔrɔ courant tɛ yen dɔgɔtɔrɔ tɛ yen ni den ninnu banana pour que ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la mobili tɛ yen ka taa n'u ye donc ni sariya in de taara pour que den ninnu bɛ se ka lafiya cogo min na parce que u m'a ɲini ka na diɲɛ kɔnɔ. Ɲinan y'a san 36 ye texte fɔlɔ min kun dilanna pouponnière la
a san 36 de ye ɲinan ye. Donc o de la bi mina ka texte ninnu adopteli ko filanan ye yɛlɛma camanw de donna a kɔnɔna na walasa an ka se ka jɔ denmisɛnninw jigikɔrɔ. Denmisɛnnin sugu jumɛn wɛrɛ bɛ pouponnière la fɔlɔ? Denmisɛnnin minnu ka mansaya ko sugu dɔnnen tɛ fɔlɔ, a ma se ka dɔn yɛrɛ parce que yanni denmisɛnnin ka taga pouponnière la jateminɛw de bi k'a fɛ, ɲɛɲiniw de bi kɛ an ka sécurité mɔgɔw fɛ. Donc ani denmisɛnnin minnu ni o bi sɔrɔ an balimamuso dɔw fɛ n'olu n'u hakili ti ɲɔgɔn fɛ, hakililabana bi denmisɛnnin minnu na. Donc olu bɛɛ de jigisigiyɔrɔ ye pouponnière kɔnɔna ye. Donc ka ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ an k'an janto ni denmisɛnnin ninnu na, an ka to u jigikɔrɔ, an kana to u ka to u yɛrɛ ma ten, u ka to filifili la. Projet ba laban min tara u ka ni sigiliba senfɛ o bɛ tali kɛ propriété littéraire ka ɲɛsin seko ani dɔnko ma. An ka seko ni dɔnko tigilamaw u ka baara kɛ nɔ maa wɛrɛ kɔnɔ tɔnɔbɔ u yɛrɛ kɔ kan. O fɛnɛ tara ka sigi sen kan CNT maaw fɛ. Seko ni dɔnko baarakɛlaw ye a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛba de don créateurs ka baara la minnu bɛ a kɛra dɔnkilidala ye, a kɛra ɲɔgɔlɔnbɔla ye, a kɛra cinémabɔla ye. U bɛ baara min kɛ u caman ka baara kun talen tɛ baara jate la droit d'auteur ko la. Bon ni bɛna kɛ sababu ye ka u ka hakɛ d'u ma parce que loi kura ye parce que sariya min tun bɛ yen o tun tɛ se ka par exemple o tun bɛ dɔnkili dɔrɔn de ta ni en charge mais sisan a kɛra vidéo a kɛra fɛn fɛn ye sariya kura in bɛ kɛ sababu ye k'i dɛmɛ i mana kɛ cogo cogo i bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔɔni sɔrɔ i ka denbaya b'a sɔrɔ wa hali n'i yɛrɛ ntanyana i denw bɛ fɛn sɔrɔ a la je crois que o ye ɲɛta belebeleba ye Mali kurako la. A bɛna to bololabaarakɛlaw ni dannikɛlaw ani dɔnkilidalaw ani ɲɔgɔlɔnbɔlaw ani cinémabɔlaw u bɛna kɛ sababu ye u bɛna se ka sɔrɔ kɛ u bɛ balo ka baara la cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko projet ba 4 min talen filɛ nin CNT maaw ka lajɛrɛba in senfɛ a b'a jira ko CNT jɛrɛjɛkulu maaw u sigilen don jamana kɔnɔdenw ka hakilinabaw sabatili u ka lafiya ka ɲɛsin laɲini sabatili ma. Wa CNT jɛrɛjɛkulu ka fara jamana gouvernement ka baaraw kɔlɔsili kan u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ o sɔrɔli dafali ma. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ. Asa Koyera ɲɛmaw Yirimajɔ CESCOM a jɛkulu min ɲɛsin bɛ a ɲɛnabɔli ma olu ka lajɛ dɔ sigira sen kan min kun bɛ tali kɛ Yirimajɔ CESCOM musaka kow kun kan ka se ka faranfasiya di bɛɛ lajɛlen ma baaraw taabolow la. O baara kɛra ka bɛn ni sibiri juin kalo 27 ye Yirimajɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Yirimajɔ maa ɲɛma caman kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida 6nan ɲɛma. An ka dɔ k'a fɔ o fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan Abibatu Kɔnta ni Abdoulaye Jaraw kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la an ka ɲɛmaa ka sɔrɔ fɛ. Ladalakoro Asako Yir CESCOM maaw bolo san o san ka ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛlenw kan san tɛmɛnenw kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma Assemblée Générale u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u hakilinaw falen ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara minnu kan ka kɛ san nataw la ka kuma o bɛɛ lajɛlen kan. Lajɛni o ladalako de ladalako jumɛn sariya ni taabolo min bɛ Asako ni CESCOM na o ye san o san a kana a ye baara min kɛ sigida la a kana o kumasegi kɛ sigida mɔgɔ ye pour que k'o hakilina ɲini ani baara degun min bɛ baara la a ka se ka fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ pour que jamanadenw sigida mɔgɔw bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ an b'a fɔ ka kɛnɛya sinsin sigida la cogo min an ka komi jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini cogo min na an b'a fɔ ma PMA paquet minimum d'activité o ye ka mɔgɔw lajɛ bana nɔgɔmanw ka musow ka bange kɔlɔsili kɛ ka musow ka kɔnɔmaya tintin fo ka taa fɔ ka jiginna ka denw fɛɛrɛ tigɛ pour que ka mɔ condition ɲɛnama na ani ka fɛɛrɛw tigɛ pour que ka kunnafoni jɔnjɔn dɔ sigida ma furakɛli kɛcogo CESCOM taabolo ani Asako taabolo ani u mɔgɔ bɛ dɛmɛ min na kɛnɛya ta fan fɛ an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que k'u ka lasɔrɔ. En 2026 kɔnɔ pour le moment PO y'a fɔ cogo min ka baara bɛ se ka continuer cogo min a y'a mɛn a ye FBR ko kuma mɛn yan donc FBR in an bɛ fɛ ka FBR in yɛrɛ de waleya pour que an ka baara ka jɛya FBR ka musaka caman don an kun o de y'an ka laɲini o de y'an ka laɲini ka baaraba kɛ ka musakaba sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn an ka prévision na an ka fɛngɛ bɛ taa fo miliyɔn 89 na an bɛ fɛ k'o tɔnɔ de sɔrɔ o tɔnɔ sɔrɔli tɛ baaradenni ye dɛ
donc an bɛ fɛ ka baaraba de bɛ k'o tɔnɔ sɔrɔ ka investissement caman kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka dɔgɔtɔrɔso ka yiriwa ka dɔgɔtɔrɔso caman wɛrɛ fɛngɛ ka fara voilà. Arrondissement 6 sous-préfet fɛnɛ kɛnɛ sɔrɔ ni a bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ ni hakilina ɲuman in tali la min baaraw bɛ kɛ san o san ni o de ye ni lajɛrɛba in ye ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara minnu kɛ san kɔnɔna na ni a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ CSCOM maa ɲɛma fo ka taa se a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Sariya min bɛ ASACO sigi sen kan ni dirigeants y'o fɔ u b'u ka baara sira fɛ maintenant baara nafa ye fɛn min ye c'est que a baara b'a to ASACO marabagaw ni u ka population bɛ sigi gɛrɛ ɲɔgɔn na a fana baara nin bɛ danaya sinsin dirigeants ASACO dirigeants ni u ka population cɛ o yɛrɛ ye démocratie sen belebeleba ye k'a fɔ marabagaw u kana waati ni waati kana u ka baara ɲɛfɔ population ye parce que population y'u ka baara laban ye a bu population b'a damina la u b'a laban na. Hakilina jiginna ka dɔw kulo kan ka fɔ san 2025 kɔnɔ CSCOM maaw u ye baara ɲɛnama caman enregistré u ka gafew kɔnɔna na kɛnɛya ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jubatɔw vaccination planification familiale ni olu caman kɛra lafiya kɔnɔ k'a yira k'a fɔ fɛnɛ bangeli hukumu kɔnɔ muso si ni ma to a la olu ka CSCOM na. An ka seko ni dɔnko tɔgɔlaso Palais de la Culture Amadou Apateba ni kura bɛ se ka fiyɛ a la cogo min ni ka ka baaraw yiriwa o de nana ni barosigi ye min kɛra ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 25 ye dakun kun ye fɛn min ye o ye an ka jamana seko ni dɔnko o ka kɛ bɛn ni basigi laɲini wɛrɛ ye Mali jamana bolo Safiatou Sidibé ni Babaki dan kun bɛ Sherif Fila TV Jabarani tɔgɔ la o ka sɔrɔlen filɛ. Furancɛla fanga ɲɛma Général Danbe Assimi Goïta ye san 2025-26 ani san 2027 tako yamba ko kɛ seko ni dɔnko sanw ye. O siratigi la ministre min ka baara bɛnnen bɛ seko ni dɔnko Yakuba Ali ma u ka baara belebele dɔw kɛra ka an ka Palais de la Culture Amadou Apateba ka ɲɛda kura d'a ma. An ka ministre ye initiative dɔ ta n'o ye ka palais la wuli ka a yanga diɲɛ k'a ye n'o ye ka nin kura fiyɛ la ka activité kuraw créer kɔnɔna la. Bon, activité au Kona de là, on a une conférence initiée pour le bonheur des étudiants et des chercheurs. Bara kura mun b'an bolo o dɔw ye ka baara kɛ so yɛrɛ kan o ye laɲini fɔlɔfɔlɔ ye laɲini filanan ye mun ye sisan nɔ ka kow kɛ Palais de la Culture kɔnɔ n'o ye activité ye min bɛ se ka mɔgɔw sama ka na Palais de la Culture la n'o ye comme Palais de la Culture yɛrɛ ye culture soba ye an ka jɛka jamana in na wuli ni ne hakilila o yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ hakilila fɔlɔfɔlɔ ye n'o de kama yɛrɛ fana a ye salon ani ɲina ani san wɛrɛ a y'olu bɛɛ kɛ année de la culture ye ɲinan ta ye seko ni dɔnko ani kalan. Ni lajɛrɛ min sigila ka sanga ni Palais de la Culture ka ɲɛda kura dili ye a kuma se ne kun ye ko ka seko ni dɔnko jɔyɔrɔ dangɛnɛmaya bɛɛ ni kelenya ani lakana sabatili an ka Mali kɔnɔ. Basigi ni lakana min n'an b'a ɲini an bɛ se k'a sɔrɔ caman sɔrɔ a la ni marifa ye parce que a ti ɲɛ kɔ nka an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ lakana ni basigi bɛ se ka sɔrɔ ni min ye o y'an ka seko n'an ka dɔnko de ye ka tugu seko ni dɔnko de y'an dili ye n'an y'an dili makara k'an dili yakubaya foyi t'a la foyi t'an bali n'an tɛna lakana ni basigi sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka tugu hakilila minnu bɛ yen n'olu b'an sama ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka faamuya ni mɔgɔ wɛrɛ ka taabolo ni mɔgɔ wɛrɛ ka kɛta n'a ka fɔta fɛ o bɛɛ y'a ye hali bi anw sinsinnen tɛ an dili kan anw ka m'a faamu ko jiri si tɛ wuli ni jiri wɛrɛ dili ye mangoro tɛ se ka wuli ni buyaki dili ye si tɛ se ka wuli ni zaban dili ye jiri bɛɛ n'a dili de don anw ka seko n'an ka dɔnko de y'an dili ye an tɛ se k'an sinsin wali dili kan ko an bɛ san sɔrɔ n'an bɛ fɛ ka san sɔrɔ k'an bɛ basigi sɔrɔ an bɛ fɛn bɛɛ ɲini an ka jamana kɔnɔ fo an k'an sinsin an dili de kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Palais de la Culture Amadou Apateba ka nin ɲɛda kura di hukumu kɔnɔ baara cɛman de bolodalen don n'o dɔw bɛ tali kɛ concert manganiw kɔtɛbabɔw n'o ye théâtre ye
o n'a ɲɔgɔn na caman. Sine yababa ma ɲɛmaw ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka sanga ni u ka ja ye ja min bɛna bɔ ni a bɛ sifinnakaw kunkan ja kunfɔlɔ don min bɛ se ka to an ka jamana sifinnakaw bɛ se ka an ka jamana seko ni dɔnko ni an ka ladalakow kɛ u bolomada yɔrɔ ye ni nka sini ɲɛ u bolo hakilina ta bɛ an ka seko ni dɔnko tigilamaba min fɛ Kibili Denba Kuyate do an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa caman ko bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna an ka sifinnakaw ɲininikɛlaw ye Mamadu Bɛni Serifu Sumano n'a ka jatala Daramani Maliku ka sɔrɔlen filɛ. Ni dessin animé tako fɔlɔ mun bɔlen filɛ ka a yira maaw la ni a hakilina taba ye Kibili Denba Kuyate ni a baarakɛɲɔgɔnw ye a kun de walasa maliden i kɛra Mali kɔnɔ o i kɛra Mali kɔkan i ka se ka Mali ladala ko a ko kɔrɔw a tabiyaw ani a tagabolow dɔn dessin animé kɔnɔna la walasa o ka kɛ sababu ye an hakili bɛ mara mun na o ka se ka don denmisɛnninw na u ka mɔn n'o o ye. Bon a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa an denw an'an dɔgɔninw tiɲɛ don u bɛ kalanw na nka kalan tɛ ban dɛ bamanankan yɛrɛ y'o de fɔ maa t'i to denmisɛnniya la ka maakɔrɔbaya dɔn nka maa b'i to maakɔrɔbaya la ka denmisɛnniya dɔn bi denmisɛnnin ni Ala sɔnna ka si d'a ma o de bɛ kɛ sini maakɔrɔba ye anw ye ɲamakalaw ye an ka baara tɛ foyi ye an jatigiw k'u ladi k'u bilasira ka dusu d'u la u bɔra min na k'o ɲɛf'u ye o ka se k'o dɔn o hakilila de y'an bila an ka se ka nin baara in kɛ ka dessin labɛn n'o ye jaw ye an yɛrɛ ka maanaw kan a ka bɔ denmisɛnninw ka se k'a faamu u ka dɔn k'a fɔ u bɔra min na ko min an ye dessin animé choisi parce que n'i y'a ko ye o la denmisɛnninw bɛ ɲɛsin a ma kosɛbɛ k'a lajɛ n'u bɔra école la u bɛ sigi télé kɔrɔ u bɛ dessin animéw de lajɛ u bɛ dessin animé min lajɛ olu bɛɛ ye tubabuw ka dessin animé dilanlenw de ye munna an yɛrɛ ta an t'o labɛn u k'o lajɛ. Maa minnu kɛra sababu ye ka ni dessin animé sigi i sen kan ni a bɛ wele Sine Yababa a tako fɔlɔ in okumu kɔnɔna la u y'a yira u ka kumaw la k'a fɔ ko u bɛna caman wɛrɛw de kɛ k'a yira maaw la walasa laɲini fanba ye mun ye n'o ye denmisɛnninw ka se ka nafaw sɔrɔ a la mara taasiraw fɛ o ka se ka sabati. An bɛ fɛ ka kumakan min lase Mali jeunesse ma yɛrɛdɔn ye Ala sɔn de ye yɛrɛdɔnbaliya ye lebu ye sodɔn ni jiridɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ fo maa k'i yɛrɛbakun de dɔn k'a dɔn i bɔra min na i yɛrɛ ye mun ye n'i y'o dɔn dɔrɔn laɲini bɛ sabati an bɛ fɛ k'o message de lase nin tɛmɛnen kɔfɛ ni Ala sɔnna a ma a ɲɔgɔnna camanw de b'a la ka labɛn inshallah minnu bɛ jɛnya ni nin ye ni Ala sɔnna fana an ka laɲini ye fana ladilikan caman bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ ka tɛmɛ hali nin fana kan o de an ka laɲini ye awɔ tiɲɛ don i ye min fɔ an ka kuma kɔnɔna na an ye danbe ko fɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fana an ka denmisɛnninw ka se k'an ka danbew dɔn an'an bɔra min na an'an ka laadafɛn kɔrɔw bon kuma kuncɛ min bɛ yen an bɛ dugawu de kɛ k'aw bɛɛ fɔ a fɛn o fɛn se y'aw yɛrɛ se yan ka dugawu kɛ jamana ye a bɛ bolo min kan bi Ala k'a kolo suma Ala ka bɛn nata an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔn minɛ min bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲɔgɔn kanu min bɛ yen Ala ka caman fara o kan Ala ka jamana in kolo suma ya rabi. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ni dessin animé mun ni a bɛ wele Sine Yababa a tako fɔlɔ denmisɛnnin minnu tun bɛ sali kɔnɔ n'olu ye garisigɛ sɔrɔ k'a lajɛ a diyar'olu ye kosɛbɛ u nisɔndiyara kosɛbɛ ni dessin animé ye u ye a yira k'a fɔ u ye faamuyali camanw sɔrɔ a la a baaraw kun cɛra ni jamajɛ fototaw ye ni artiste Kibili Denba Kuyate yɛrɛ ye. Suma ko faden fɛnw jeli bakari sɔrɔla ka ci bila jelimusow ma ko kana bɛɛ dɛmɛ ka da kari kulubali barikada a y'a sɔrɔ da nin yɔrɔ in kan. O de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan ka jɛ k'a ɲɛmada. Guinée équatoriale ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaw jɔn bɛ fɛn min kɛli ka nin ye k'u kana kɛ n'o ye Guinée équatoriale la tɔgɔla so min bɛ Faransi faaba la Paris ni Guinée équatoriale lasigidenso do Guinée équatoriale halala fɛnɛ do
Faransi jamana kiri kɛlen kɔfɛ ni ka yɔrɔ in minɛ ka sabu kɛ wulikajɔ kɛmɛ Guinée équatoriale jamana ɲɛma Teodoro Obiang Nguema Basso ko denkɛ nɔfɛ Faransi jamana kiri fɛ jaki cogo dɔ la min bɛ wele ko bien mal acquis o tɛ dɔwɛrɛ ye nafolo min b'i bolo n'a sɔrɔla yuruku la o nafolo yurukulen nɔkun taama ni Faransi jamana kiri fɛ ko in bɛ don o da de rɔ jamana ɲɛma denkɛ ni ale yɛrɛ ye fa ka danga ye jamana ɲɛmaya la n'a tɔgɔ ye ko Teodoro Nguema Obiang Nguema ale nɔbɔtɔ Faransi jamana kiri fɛ Guinée équatoriale lasigidenso min bɛ Faransi jamana kɔnɔ ni Guinée équatoriale halala don kiri y'a yira k'a fɔ o fɛnɛ bɛ nafolo minɛtaw la jamana ɲɛma denkɛ la nafolo yurukulenw na nka Guinée équatoriale ma ɲɛmaw bɔra ka kuma ka jira k'a fɔ ni Faransi jamana ma ɲɛmaw u ye Guinée équatoriale lasigidenso in daraki Guinée équatoriale la ni ka bila feere bolo ka bawo a b'o da de rɔ bi ka sabu kɛ diɲɛ seleke naani kiri bulonba ni o ye Cour internationale de justice ye o ye kiri jatigɛ ka daja Faransi la ko Faransi ka dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔndan dɛ u cɛ jɛ la ko yɛrɛ bɛ maa min kun kan Guinée équatoriale jamana ɲɛma de ni o ye Teodoro Nguema Obiang Nguema jamana ɲɛma ka danga o kɔrɔ ye fa yɛrɛ ka danga jamana ɲɛmaya la a yɛrɛ ye kuma ta ka jira k'a fɔ Faransi jamana jɔn bɛ fɛn min kɛli ka nin ye a ka bonya ti sɔrɔ a kɔnɔ ka sabu kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya o kɛmɛ ka ɲɔgɔn bonya sɛbɛkɔrɔ fɔ k'o gwɛlɛya ko kuma don nataw la ni Guinée équatoriale ni Faransi jamana cɛ tiɲɛna ka jɛ tigɛ u cɛ pewu k'a kana bala Faransi ma ɲɛmaw la nafolomafɛn min minɛtɔ filɛ Guinée équatoriale la Faransi dugukolo kan n'o y'a ka lasigidenso ye a halala a sangaso in yɛrɛ a musaka bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn kɛmɛ ɲɔgɔn na de la Faransi jamana kiri kɛlen ka wulikajɔ kɛ maaw nɔfɛ minnu b'u yɛrɛ kɛ fɛn ye k'u to jamana ɲɛmaya la farafinna u ka jamanadenw kɔpasa kan k'o nafolo minɛcogo ɲini olu la ka sabu kɛ kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔw kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ o la k'u yɛrɛ kɛ o nafolo ɲinibaa ye jamana ɲɛma ninnu na Faransi kiri de filɛ ka Teodoro Obiang Nguema Basso ko jamana ɲɛma Guinée équatoriale a denkɛ Teodoro Nguema Obiang Nguema ka nafolomafɛn caman kumaniya a mɔ nin lasigidenso in dama tɛ dakabana mobiliw minnu bɛ yen ni u ye man di u san man di n'a kɛmɛ k'olu san u sigiyɔrɔma caman ni u ko ma ko collection o kɔrɔ ye mobiliw minnu dilala nin san hakɛ in na o yɛlɛma bolo sigiyɔrɔma caman min bɛ yen o san de jɔlen filɛ n bolo saa min dara o ka mobili dilan usine ye mobili kura wɛrɛ min bɔ o yɛlɛma bolo sigiyɔrɔma caman fɛnɛ wɛrɛndɛlen filɛ nin ye ɲɔgɔn da fɛ u jɔlen ani dagabana so wɛrɛw minnu bɛ se ka ye a bolo nazara la ninnu caman de minɛna a la Zimbabwe sanfɛ wasablo sena ye jamana ɲɛma ka laɲini dangɛnɛmaya a ye kalata senfɛ ni o ye ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la min bɛ se ka to manda sabanan bɛ se daga a ye sanfɛ wasablo sena a ɲɛmaba Mabela Shinomona ka fɔ la wasaden 75 bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ i jɛna ni jamana ɲɛma ka hakilina ye kalata rɔ naani y'a jira k'a fɔ i fɛ ko tɛ nimisi ka yɛlɛma don jamana ɲɛma Emerson Mnangagwa ka jamana ɲɛmaya kɛcogow la yɛlɛmaw minnu kɛra sariya dajiralenw na o dɔ ye ka dɔ fara jamana ɲɛma ka kumaw ka jamana ɲɛmaya la wasadenw fɛnɛ ka kumaw Zimbabwe dɔ bɛ fara o fɛnɛ hakɛ kan sariya se kɛmɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma ka kumaw ni san 5 kun don a bɛ lɔsama ka taa san 7 na wa don nataw la jamanadenw tɛ wele ka taa kalata yɛbilen ka jamana ɲɛma sugandi wasadensigi kalata min bɛ kɛ ni fanga ɲinindɔ min ye wasaden fanba sɔrɔ jamana ɲɛma bɛ bɔ o fanga ɲinindɔ de fa fɛ wasabulondenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛn maa dɔ de ka k'o ta k'o kɛ jamana ɲɛma ye wasabulon kɔnɔ fanga sinamatɔ minnu bɛ Zimbabwe olu y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Emerson Mnangagwa n'a ka fanga ɲinindɔ u b'a fɛ ka jamana fanga bɛɛ lajɛlen de bila u ka bolo kan sa fanga sinamatɔ ɲɛma caman ni forobatɔ ɲɛma caman y'a jira k'a fɔ u fɛ ko tɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'a jira k'a fɔ a barata Siri jamana ɲɛma Ahmed El Shara u kunun k'o kɛlɛ ɲɔgɔnkɔrɔ n'a kun kɛnkunbɛ ka silamɛya birifini biri a yɛrɛ kan ni olu yɔrɔw nazarala jamanaw kɛnkunbɛ ka jira k'a fɔ n'a sɔrɔla ani faali ka kan
ni a bilama Bashar al-Assad gwene ko a n'a ka kɛlɛkɛjɛkulu fɛ n'a nana fanga ta o nɔ na Ahmed El Shara kɛra bi nazara lasetigi jamanaw jɛɲɔgɔn sɛbɛ ye k'a y'a yira k'a fɔ a tun bɛ kɛlɛ min na fɔlɔ ni silamɛya birifini ye k'a y'o bila. Donald Trump bɛ ka jira k'a fɔ o Ahmed El Shara o min y'o ye ni Hezbollah ko kɛ mɛ ŋwɛni ye Ameriki jamana ni Bani Israila sen la k'a laban ko Siri jamana ɲɛmaa bɛ sɔn ka jɔyɔrɔba ta Hezbollah dabilali kɔrɔ. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ Donald Trump fɛ Hezbollah kɛlɛli ka bila Siri jamana ɲɛmaa Ahmed El Shara ka bolo kan. Nka Siri jamana ɲɛmaaw kɛlen ka kuma mɛn n'a ma ɲɛ ko u t'a fɛ fɔɲɔgɔnko ka don u ni Liban jamana cɛ, u ni Hezbollah cɛ, u ni Iran cɛ, k'a sabu kɛ Hezbollah ni Iran bɛɛ kundenna kelen na. Ahmed El Shara n'a ka fanga Siri u bɔra ka kɔrɔfɔ nkalontigiya k'a fɔ u ni Ameriki jamana ma ɲɛmaaw ma bɛɛ a kan k'a fɔ olu kɛtɔ don ka Hezbollah kɛlɛ Liban. K'olu ka laɲini ye min ye sigikafɔ ka kɛ sababu ye ka ko ban Siri jamana jɔn b'o da de rɔ. Nka Ameriki jamana ɲɛmaa dɔgɔkun laban ninnu na a da yɛlɛ ka tugu bɛ ka jira k'a fɔ Siri jamana ɲɛmaa Ahmed El Shara a barata Shia jɛkulu Hezbollah a ka ko dabilali k'a bɛ se ka jɔyɔrɔba ta o la han. Wa Donald Trump ma da o ma a ko Siri jamana ɲɛmaa y'o sarati ka di a mɔ yɛrɛ k'a fɔ a labɛn bɛ k'i ɲɛsin Hezbollah ma. A ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Siri jamana ɲɛmaa Ahmed El Shara ma k'a bɛ ka baara ɲumanba kɛ bi Siri jamana kunna. Ko wa ko Ahmed El Shara y'a yira la k'a fɔ a labɛn bɛ ka Ameriki jamana dɛmɛ Hezbollah ko la. Nka Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsin bɛ Siri jamana yɛrɛ basigili ko mɔ sa n'o ye Tom Barrack ye. Marisi kalo tɛmɛnen ale kun ye kɔrɔfɔ in nkalontigiya k'a fɔ Ameriki jamana bɛ ka ŋwara da Siri jamana ɲɛmaa kura la ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman a k'i sen don Liban kɛlɛ la ka Hezbollah kɛlɛ ko tiɲɛ tɛ. Nka maa sɔminen caman y'a jira k'a fɔ kɔrɔ in fɔ in de la ka na dɛrɛ Siri maa ɲɛmaaw ni Ameriki jamana maa ɲɛmaaw cɛ. Ahmed El Shara Siri jamana ɲɛmaa kura n'a bɛ se k'i ɲɛsin Hezbollah ma ka Hezbollah kɛlɛ Ameriki jamana ni Bani Israila tɔgɔ la. Ko nka ko bɛn kɔni ma kɛ kanga. Ni Siri jamana maa ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ o kuma ma deli ka tɛmɛ olu ni ma jɛ. Maa minnu y'a jira k'a fɔ Siri ni Ameriki delila ka kuma kɛ o bɛ Siri jamana ɲɛmaa Ahmed El Shara ka kɔrɔfɔ nkalontigiya. A kɔni dɔn bɛ k'a fɔ maa min bɛ Siri kunna bi Iran fanga ɲin dɛ hali ni maa tɛ se k'a fɔ a jugu don. Liban Hezbollah fɛnɛ ɲin dɛ hali ni maa tɛ se k'a fɔ ko Hezbollah jugu don k'a sabu kɛ diinɛ taasiraw minnu bɛ yen ni kunun ko Bashar al-Assad min kun bɛ Siri jamana kunna Shia diinɛ bolofara maakun don u ko minnu ma ko Alawitiw o bɛɛ ye Shia kelen ye. Nka Ahmed El Shara ye sunna maa de ye n'u ko ma ko Sunniti. Donald Trump k'a fɔ k'a bɛ se k'i ɲɛsin Hezbollah ma Liban n'a kɛra kɛfɛn ye a tɛ bala maaw nɔ k'a sabu kɛ ninnu de ye diinɛ bolofaraw minnu don u cɛ tɛ o n'a ɲɔgɔnna jaba ye. Iran jamana ni arabu jamanaw n'o y'a sigiɲɔgɔn jamanaw ye olu bɛ o cogo kelen de rɔ. Ameriki ni Iran cɛ kɛlɛ warawulila kura ye. Iran jamana ye mugufilita misiliw ni droniw ɲɛsin Ameriki jamana surasiya daga yɔrɔw ma arabula jamanaw nɔ i n'a fɔ Kuwait ani Bahrain. Bawo Ameriki jamana surasiya ye Iran jamana mugu mara yɔrɔ dɔw bon kɔsa in na. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye kuma ta k'a jira k'a fɔ ni Iran jamana min cogo dɔ u bi kari ɲɔgɔn na tun. Iran jamana maa ɲɛmaaw ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump jaki k'a fɔ a nanen filɛ nin ye mugu mankan dali ɲɛbilabɛn ka sariya dɔw sɔsɔ. Kuwait surasiya ye a jira k'a fɔ a sera ka Iran jamana mugu filita misili dɔw kunbɛn ani droniw Bahrain kɔnɔ faratimafɛn natɔ manjimafɛn minnu bɛ kule n'u ko ma ko sirène d'alerte o tun bɛ ka mankan bɔ fa bɛɛ lajɛlen la. Ameriki jamana surasiya dagayɔrɔ a kulu duurunan min bɛ Bahrain yen de sumanen kun don Iran jamana fɛ. Bahrain maa ɲɛmaaw ye a ɲini jamanadenw fɛ ko bɛɛ ka kundonyɔrɔ ɲini i yɛrɛ la. Donald Trump a ye diɲɛ di ka Iran jamana yɔrɔw minnu bon a ka fɔ la ko kunnafoniw bɛ tɛmɛ surasiya nasira fɛ Iran jamana bolo yɔrɔw minnu na k'a y'olu de suma ani sanfɛfɛ kunbɛ yɔrɔw minnu bɛ Iran jamana bolo ka taa se drone mara yɔrɔw ma ani Iran jamana bi furunbaraniw minnu don dugu rɔ n'o ye mini ye ani jiro fana k'a y'olu mara yɔrɔw de bon k'a sabu kɛ ko Iran jamana Détrateur Mose ko a jibolo ka a y'i ɲɛsin jagokɛkuru dɔ tɛmɛn dɔ ma ni k'o mafiɲɛya. Donald Trump ka kuma na a y'a jira k'a fɔ ni Iran jamana min cogo dɔ u bɛ segin ɲɔgɔn ma mugu ni kisɛ la ko wa ko Iran ko na dabila nin sen a ka fɔ la.
o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min fara la ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ